بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ برب العرش العظيم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله كجون أم يوفو كأولي من دون TV shirfila shere ya bagaw ka do kiramanto ya Allah ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe Allah ka hina na ka kishina ka barka Allah ko jidi ko chaya ne na ukilingle na bela jelenka ma dubatul Quran aw ma fili Qur'ana kuna emission abi o de sanfe sangani sanga mi bo ka baro ke daba maka gafe min kan gafe mi ni akola shibana tanga bagaw ya Allah subhanahu wa ta'ala yarai okmana fe sura min biya mulo be ye do akun temene antume Qur'ana sura mi kanu ya suratul qamar amina alede no fe tugu anya ta kana bla aya mugan ani fla yoro la bi amina wili mugan sabala insha Allah katabla aya binani yoro la ni Allah subhanahu wa ta'ala janani ayi ami je ka kala nyogon fe ami soro ka do wala wala likono insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتكبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فأكر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كالحشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذري ولقد صباهم بكرة عذاب مستكر فذوقوا عذابي ونذري ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العلي العظيم عند سورة قمري nafo anye afawiye sigida temene na chugo mi Qur'ana sura biduru ani nanando okmana fe bi amina wili aya mugani sabala ambora kamin kalan sisa suratu kamari yere ajigina ala kirabba kan ka to magan sigila okmana fe ni asigini dem bela jelenta wo bi asigini dem bakile ni kemenani ani muga ani sabama alfun wa arba'umiya wa salasu wa 20 harfan oye asigininde okmana fe kalma no ya mo bela jelen farale nyon ka obibe mo keme saba ani binani ani flama salasumia wa isnan wa arbauna kalma aya bela jele aya biduruye kamsun wa kamsuna aya okmana fe ankmana Allah ta'ala e kaba ko minke ala kirabaye no ye kalo chili anye o kuna foni ulase sura daminana kana se ikadonga fo ala e kira hakli jigi nabi nyuma muno ko na anye olu galonti ga ra chugo mi aye nabi nyuma cha ka kisa fo bi an turu nana sesi sa amina wili samuda kaw olu fena ka kisa ala bina wode lakali ala kira muhammadi sallallahu alaihi wasallam kira chira uma chugo mi uye kira mina chugo mi na uye fe muno nyini kira infe
o kuma na fa o bela jelen ko fe ko nana laban mina Allah ta'ala bi no de lakali suratu kamar la ni yorola Allah ta'ala ko chugode ko kazabat samudu ko Muhammadu ambi hakili jigi kazabat samudu samuda ka uye galontigi alike o ye kabila do e walma dugu do nga ubi doni miye o de ka fo samuda ka solihu ka mogo de tundo ala ikira do ci ko solih ale ka mogo de bi wele ko samuda ka ala ko samuda ka ye galontigi alike bin nuzri Allah ta'ala ka bagabagal kan na ka wajulu kan solihu cira ni o miye kana fuye uye solihu galontigi ya ko e bi ni wajulu kan munu vo ko ni ala ka kuma wiye nunu shita ci kazabat samud bin nuzri samuda ka ye galontigi alike ni wajulu kan walma ni bagabagal kan النذر بمعنى الانذارات والمواعظ فقالوا قالوا تجالي لا وكو فقالوا وكو أبشرا منا فرقلوا تجي كلم بي أو يرتشلا يا نتبعه كونغ تقودكو فقالوا وكو صالهما أبشرا منا واحدا أففرقلوا تجي كلم بي الله ما جمع كلو تياوما أما دورة تياوما فرقلوا تجي كلم بي مغنين كلم بي نتبعه أو بيكا نجرو دو تجي مكا تقوكو no ko kaye wuli anga wuli no kaye sigi awan sigi no ko koro ambe ka fo koro no ko tlebi angeta tlebi fe wende fo soluma ko fo farko mo goni ngelempe natabihu am mo banunu war banku am famaw am setigiw am beke tugo mo kelen pela ka sorot kila mo gon yere an la famate an la bunyetigi warate am beke tugo kelena inna la fi dalalin wa su'urin no kon kera inna la fi dalalin am be filibanci ya balawla la fi dalalin bimana la fi qata'in wa zahabin anil haqq no ko ngera okora am bi filila am bora cien siraka wa su'urin wa ikado ko ne nyangata mi naka chugu do ko la wa su'urin ko wal fatoya mi ni aka jugu kusabe ibn abbas ko suri korola ko suri e fade ko de ko an bela jelen ke tugu mo kelen peko a ko ni fatoya o ko fawilla anna sabula ko soro abi fo fato de ma hali nyogome na kera ta fanta ya bala ka pampa ayrama farfoni bunya ko jugu fe ka bi fo ko nakato mas'ura ko ni nyame fawli mbala okmana fe soluka mo ko awluqiya zikru alayhi ko kontina fo ko ala ko suma de jigina ka no e wahayi أولكي عليه الذكر أفكر يا جينا عليك كرا يا تشيرا أما من بيننا أنجلا يا هلا ما بو كلامه أوه كباكو يا ديس أو كباكو يا را أولكي الذكر عليه كسولو كنتنا فكو جبريل نانا كمافة ملكا نانا كمافة ككرا يا داما كنبي ما يا داما من بيننا أنجلا يا أبوينا أولو هكلمة كفوكو كرا كسر جيجين أولو تشلا يا كنا كما سولو في وما دانسرو de la fiu وما بل هو كذاب أشر وكو بل كون كما يرى أين كما يرى بلاده هو كذاب صلو تفوي يقلون جوتك لا كو يقلون دايره لا أشر ويرى بوينا دو أبا في درك يرى كرة أون سانفه كبوين ينيني نيه كمانجا ينيني كرايا كوني بل هو كاذب في الدعوة النبوة ودي كذاب كو أي نبي ما يامي ولا يرى لا قالون دو أشر بمعنى متجاوز في حد الكذب متكبر باطر يريد الألوى أبا فكا يرى كرة عنك يرى بوينا دو ودي أشيرو كروي سيعلمون غدا على كوكاتي شيناو بنا دون وكرو لاهرة على كمل لاهرة ديما لاهرة سرونيا كو جوجو تلمانك على نيمبال لاهرة كسرو آدم أدينا على سنك لاهرة يرى ولي كو شيني كو سيعلمون غدا وبنا دو شيني هالي بمانغا نا يرى بوفو كو ينتاتو شيني لاهرة جودونا وكسر شيني ني دوغو جارانغورو ميمينا دي مكتل مانغي لاهرا كسرو ala yara bolo lahara ni adam madem manja ala lahara wele niyoro la ko gaddan sayalamuna gaddan ko shini solu ka mogo bina don manil kazzab jonde galontigela ya ashiru no bala ka yara bunye ka korota nyini obino don lahara jodo anga odo atu nafade pamchoko ma Allah subhanahu wa ta'ala ko odi amma inna ala ko ko ngante bashi ne Allah ta'ala mursilun nakati an ye nyogome cibagaye fitnatan lahum ka kella jarabiliye uye parce que tumana mina solo ye kiraya infota
kuranɛ ti da do bɛɛ ale bɛ kuma ta bakuruba k'a di o ma nin kuma nana tuma jumɛn sɔliw kɛlen ka kira f'u ye ta o ma sɔliw galontigiya o kumana fɛ ko sɔliw ma ko n'a sɔrɔ i ye kira o kuma perewu yira an na sɔliw ko k'aw mago bɛ perewu jumɛn na o kɔrɔ aw mago bɛ n kɛ mun kɛ n'o de b'a to a bɛ danna ko u y'u tigɛ ɲɛsin fara la ko ni fara in sɔnna ka kɔnɔ ta ka wolo ka wolo ɲɔgɔmɛ la an bɛɛ jɔlen ɲɛ ɲina an k'a ye ko n'o kɛra an bɛ da i ka kiraya la kafiri kana ka gɛlɛn dɛ u ye nin ɲini sɔliw fɛ sɔliw ye ala wele ala ko sɔliw ma ko fara b'i ka bila la n'i ko a kɛ cogo min a bɛ kɛ ten o kumana fɛ o yɔrɔ bɛɛ u yɛrɛ jɔlen ɲina fara ye kɔnɔ ta ka na ɲɔgɔmɛmuso ka wolo ɲɔgɔmɛmuso la ɲɔgɔmɛmuso min n'u y'a birili daminɛ k'a nɔnɔ bɔ ɲɔgɔmɛ in bɛ nɔnɔ min bɔ dugu bɛɛ bɛ nɔnɔ min ni ɲɔgɔmɛ in birila don min a nafa bonya kojugu fɛ o kɛra kabako ye nka o ma to u dara a tɔgɔ ye di lutu la halisa o ma ala y'o de fɔ ko inna mursilu nakata u ye ɲɔgɔmɛ ko min fɔ ne ala bɛna ɲɔgɔmɛ in di fitnatan lahum nga mina ɲɔgɔmɛ in di k'a kɛ lajarabili ye o kɔrɔ k'a k'u ye examen ye imtihanan wa ibtila'an lahum mina ɲɔgɔmɛ ko in falen k'a kɛ u ye fitnatan bimana lajarabili ye k'a k'u kunna examen ye k'u lajarabi ni a ye fartakibhum o kumana fɛ sɔliw e kɛ kɔlɔsili kɛ fantazirhum u makɔnɔ i kɛ kɔlɔsili kɛ wastabir i kana kɔrɔtɔ o kɔrɔ i kɛ sabali wastabir bimana wastabir watabassar ma yasnaun wa ma yusna bihim wasbir ala azahum fa inna allaha nasiruka alaihim i kana kɔrɔtɔ o kumana fɛ e kɛ sabali sa i k'a lajɛ ala bɛ n'i dɛmɛ o kan cogo min o kumana fɛ ala kɛlen ka ɲɔgɔmɛ in di ala m'a fɔ k'a bɛna kɛ lajarabili ye wa o kumana fɛ o yɔrɔ bɛɛ ala ye sariya sigi komi ɲɔgɔmɛ a y'a ɲini ala y'a di aw dun ma tila ka da la ala ko wa nabihum ko sɔliw a f'u ye annal ma'a ko dugu ji min bɛ dugu kɔnɔ n'a bɛ min baganw fɛ kismatun bainahum ko ne ala ye ji tila u ni ɲɔgɔn cɛ n ye ji in tila u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔmɛ min ni fara y'a bangi n y'a tila o ɲɔgɔmɛ in an'u ka bagan tɔ bɛɛ cɛ kuranɛ sura wɛrɛ la n'o ye suratu shuara ye aya 155 ye ala b'a fɔ ye ko laha shirbun walakum shirbun yawmun ma'lum ko ɲiyɔrɔ bɛ aw ye ji in na ɲiyɔrɔ bɛ ɲɔgɔmɛ min ni fara y'a bange sisan ɲiyɔrɔ b'o fɛnɛ ye kɔrɔ ji tilala Allahu ta'ala bina kuma tɔ fɔ ɲɛfɛ ko kullu shirbin ɲiyɔrɔ o ɲiyɔrɔ muhtadorun o tigi de bina o don o kɔrɔ ye ni sɔliw ka ɲɔgɔmɛ n'a bi min bi dugu ɲɔgɔmɛ tɔ si tɛ min ji la o don a bɛ to sɔliw ka ɲɔgɔmɛ kelen bolo a kelen bi min o don o dugujɛ o bi di dugu ɲɔgɔmɛw ma o bɛɛ bina o min sɔliw fana ka ɲɔgɔmɛ ti min o don Allahu ta'ala y'u lajarabi ni nin cogoya ye komi ni ɲɔgɔmɛ in bilila a nɔnɔ bɛ dugu bɛɛ labɔ wa ɲɔgɔmɛ in fana olu yɛrɛ de y'a ɲini ala fɛ ko ɲɔgɔmɛ kɛ bɔ fara la ko n'o kɛra k'u bɛ kana ala ko o kumana fɛ sisan sa a ye ɲɔgɔmɛ in kɔni bira a ka nɔnɔ min nka tile kelen kɛ di ɲɔgɔmɛ ma a kelen k'i min o la tile wɛrɛ kɛ di dugu bagantɔw ma olu fana kɛ min o la kullu shirbin ɲiyɔrɔ o ɲiyɔrɔ o kɔrɔ kullu histatin minal mai ni min ka ɲiyɔrɔ sera o kɔrɔ ni min ka don sera muhtadorun o bɛ na n'a ka ɲaamɛ ye o kumana fɛ don ye o ta ye o b'a ka ɲɔgɔmɛ lami o kɛlen sa o ma diya kafiriw ye k'a fɔ ko don kelen kɛ di ɲɔgɔmɛ in kelen pe ma olu ka ɲɔgɔmɛ tɔ bahu min bɛ yen o bɛɛ bɛ min don kelen na o ma bɛn kafiriw ma o y'u kana gɛlɛya u ko k'an kɛ fɛɛrɛ ɲini ɲɔgɔmɛ ko in na dɛ n'i y'a mɛn k'a b'a fɔ ko ka don bila ɲaamɛ ye a k'a min an ka ɲaamɛ in yɛrɛ bali ye cogo ɲini an k'a fa ka bɔ yen o kɛlen u bɛnna o kan u lakunanko dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko kudar dɔw ko kadar bun salif o kumana fɛ ale fɛnɛ de y'a yɛrɛ di ale kɛra jama la kunanko ye ashkal qawm ale ko k'a ye ɲaamɛ ko in to ne ma ko n bɛ a pasa tigɛ n'a nana bi kɔni k'a b'a min a y'a to ne ma min ɲɔgɔmɛ ni diɲɛ fara o kumana fɛ kuranɛ ko fanadaw sahibahum o kumana fɛ o layiru faralaw ni cɛ min kɛ ɲɔgɔmɛ nalen k'a b'a min fanadaw sahibahum u y'u ka cɛ wele o kɔrɔ u y'u terikɛ wele u ni min bɛnn'a la ni o ko k'a bɛ ɲɔgɔmɛ in faga fanadaw sahibahum u y'u ka cɛ wele fataata o kɛlen u ka cɛ k'u ma ko a ye bamuru di yan fataata bimana akaza minhum sayfa a ye bamuru minɛ u bolo dɔw ko la fataata k'o kɔrɔ de a ye ɲɔgɔmɛ in
pas ay nyasha ma yorobbe ay bamuru min obolo ko ka nyashi nyagome ma fa akara o kele ay apasatke subhanallah ay bamuru min obolo ka Allah ta'ala ka nyagome fasatke fa kayfa kana azabi ala koko muhammad ka yingali ke mana mina we nyagome faga ko yingali ke ne ala ka nyangata kera chugudi fa kayfa kana azabi ne ala e balaw min jigu ka kera chugudi wa nuzuri aninga babali minya sewuma okuna foni nyini ban muhammad ni yo don ibina don ga fo ja ko imma ala na ko abi magan kafiru halaki ku tace nya ko mina yelendu na ala rabbina anya fo kirai ako inna nimma ta'ala arsalna alaihim yachilika salihu kam mo ma sayhatan wahida perengo kelempe ahlaknahum bi sayhatin wahidatin sahabiha jibril alaihim falam tabqa minhum aynun tarfun jibril ay perengo kelempe de kewla kana doron ka kule ko kele wallahi nyina mamatu ka dugu kono tukuni abbe halakira ka boy o rabbe fakanu ala ko ku labana ka ke hashimin iba foko bin forokile muhtazirin atobe di jardin tigi walma muhtazir ni egwa josisan iti binyanya chaman cheka ka asan fewa okuma na fe muhtazir de soni hazira mami yeraye atogo di bagan marayoro labe bagan marayoro labe ne me mo mo le ba surabi biu ani bagan dumuni abu be fara nyonga ku bla gwado sanfe o de muhtazir yesisan mo mi ya bla e de be wele ko muhtazir okuma na faala ko fakanu ko solu kam mo labana ke hashim iba fo bi mugu muhtazir bagantigi bolo bi mugu ni e binta ka bla sagaw koro wal mamishu koro nu ya du okuma na fe munum be bombo nu sembi daw ka ko foroki ya don hali saga yɛrɛ ti segin tuguni k'o dun ni min bina n'a y'i sɛgɛn k'o foroki k'i sugunɛ k'o kan o bi toli de o bi laban ka kɛ i b'a fɔ bagan banakɔtaga o de ye hashimi o ma ala ko n ye sɔluhu ka mɔgɔw kɛ de i b'a fɔ ko bagan dumuni forokilen bagan fɛ subhanallah ni ala ko a bi balawu jigi a cɛ ka jugu dɛ walakad yasarna alqur'ana ala ko nka muhamadu nin bɛ to yen ne ye kuranɛ nɔgɔya dɛ lizikiri kalanbagaw ye kosumalibaw ye fa hal min mudakirin yalma tashi baba aulawa ni Allah ta'ala ye kuranɛ nɔgɔya akala ni na ka nɔgɔya ni ko i b'a durusi ka nɔgɔya ni ko i b'a baara kɛ ni ko i bi kuranɛ baara kɛ o ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen nin to yen nin kɛ kuranɛ m'a fɔ mɔgɔ ma ko foyi to yen ko hakilima bɛ tila ka ɲininkali kɛ ko mun na wa ni kuranɛ ko a ye fɛn fɛn fɛnɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ o hɛrɛ fɛnɛ bi kɛnɛ jalan kan wa a bɛ se ka walawala hakilima ye a ka hakili donyɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ a la faamu cogo ɲuman Allah ta'ala k'o d'a ma Allah ta'ala tilalen sɔluhu ka kunnafoni fɔli la halisa a b'a la ka kiraw ka kunnafoni la kale a nana don lutu ta la ko kɛzabat kawmu lutin bin nuzri ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ luti fɛnɛ ka mɔgɔw olu fɛnɛ ye galontigiyali kɛ ni Allah ta'ala ka wajulukanw ye ani Allah ta'ala ka bagabagalikanw ye inna a ko an masa ta'ala arsalna alaihim olu kɛlen ka galontigiyali kɛ mu olu ta bila ka mɛn ko n ye cili kɛ u ma hasiban farakuruw na inna arsalna alaihim n ye cili kɛ lutu ka mɔgɔw ma hasiban bimana hijaratan n ye farakuruw de ciw ma illa ala lutin fo n'a kɛra lutu yɛrɛ n'a somɔgɔw ye dɛ mɔgɔ minnu limaniyara ka da lutu la olu bɛ jate a somɔgɔw fɛ a somɔgɔ minnu fɛnɛ limaniyara ka fara kan olu bɛ jate a somɔgɔw fɛ nka hali n'a y'a sɔrɔla min ye a furumuso ye walima min y'a woloden ye n'o ma limaniya ka da la kuranɛ ye olu bɛɛ bɔ nin yɔrɔ la alu luti la lutu somɔgɔw la minnu limaniyara ka da la a kan bɛ olu de ma yan alu luti huna bimana atba'uhu minal mu'minin minnu tugura kɔ kabini muminidenw na faamu cogo min Allah subhanahu wa ta'ala k'o d'a ma najaynahum ne Allah ta'ala ye lutu ni a nɔfɛmɔgɔw kisi bi saharin fajirida fɛ n y'u kisi fajirida o kɔrɔ tile bɔ waatini tile bɛna bɔ waati min o de ye sahari ye najaynahum minal halaki n y'u kisi ka bɔ halaki ma kubayla subhi waqta sahari o kumana fɛ sɔgɔmada kɛnɛni ci waati ni matan ne Allah ta'ala y'o kɛ nɛɛma ye min indina ka bɔ ne Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ angeli ka lutu n'a ka mɔgɔw kisi ko n y'o kɛ nɛɛma de ka bɔ yɔrɔ ɲɔn tɛ n tun bɛ lut a n'a ka mɔgɔ bɛɛ n tun b'u bɛɛ halaki ɲɔgɔn fɛ k'u bɛɛ ta cɛ ɲɔgɔn fɛ
kazalika ala ko aben chukola najzi man ne ala be maade kishi shakara mami kara ne ala barka da bai bo kwa be maade kishi mami kara barka da bai barka da inti dowre de we ala kan nema don umake ka ala kuta udoronde ala barka da ni rola sigan chama me ala barka da na fara ko ala barka da ma fo o de kisigi alhamdulillah ala ninche ala ninche ala o ti ala barka da ala barka da de ala nema mi kiye kano ke ka ala kele ni ala yi son warla kana songa to wari do haramu na tuguni no kara fa ke ma ala barka da nga ala yi war min di ma ni yake ka sinji ya kala hal ni da ma fa ko ala ninche ya ala barka da ala yi war min di ma ni yake ka muso che sabato lado ka fala lado ka yatime lado ka minato bo minola ko be munu na ko lu kono bara fa bi fo ke ala barka da hal ni ma afo ko ala ninche nga ala barka da te ka fo ala ninche ka soro ke wale yere ma ala barka da ala bi barka da ni ke wale de o de ato Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ko abin chugo de la najizi man shakara ne Allah ta'ala be mo kishi mamuni ne ala barka da o men nunga mo nunu Qur'an aya ma fo anye ya fiu lutuka mo nunu yani Qur'an aya ma fo anye ya fiu ku ko de ko ala ninche la ulli men yara de kadda lutula utugura ko de aku ke nyumanke uye nyumanke aku ma juguman dabla uye juguman dabla o kuma na fe ala barka da abi soro nin ke wale fasku ne fe o de ato Imam Ali ko ni maseka ala ka nyuma doaye ki kana ala kan nema ke ka ala yere kele o de ala barka da bela fitini ni maseka ala ka nyuma doaye ikana ala ka nyuma ke ka ala yere kele o koro e di sen ala ka nyuma bolo ya ala ka nyuma o kuma na fe ala ko ke seli walma kike tama kata bo shinjiula ne maseka tama ni ala ka sendile ye kata bo shinjiula kata misiri la kata seli ikana sombile ka ala kan nema ke ka ala yere kele ko ikana tama ni senye kata ma fayoro ikana tama na e kata dongolon ke yoro ala tanama ko ikana ko kele tukuni nye ala kan nema de nga nyetiki chama yere to donga fiento de ba do ko nye ala kan nema wallahi warta sorofiu ni ye jiyan war be di fiento ma jiyan war be ka jiyan masaya be da ma ka ke jiyan be ko nyekse kelen doron kama nyekse flate de kelen pe kama abi jiyan fem be ko akese doron ka nyekse kelen soro ka yelike me ala yo di eni nema o kuma na fa don ko ye ala kan nema belebele bade mi warta soro santa soro sa ala ke tugo ka Johnson a tugo ka chakwa ala ka keli ka mogo son asirlente ko million ke soro ka konti la milliard ke soro yifu wal me keke masake bay o doronti ala ka soni o ala ka soni doye ko me o doronti ala ka soni nga kenen ni era la o ala ka soni dodi warti mi era soro fiu ala e war milliard di do ma me wallahi o dalendo docteur solo o bala ka nguna o bala ka million ka boka di doron kenya no fe me o tala ka kenya soro me ala yo dema ebuga munu tile koro ebuga tika chila no ebuga ta segno era tugo jatere fot ma do yera ba fo ko che ko ne ala era ma la jeti ya me ka soro ala enema miki ya yi somi na kuma do inyina ne do ako ifilendo ala kan nema ma ala kan anfili Allah subhanahu wa ta'ala kan nema ma walakad Allah ta'ala ko hakika era nyama anzarahum kullu tutunya ka mo la dide batshatana kabone Allah ta'ala kan nyangata nye batshatana bimana akhzatana shadidati bil azabi na alaka minel ko jugu ni mami ko bon tala min dawo kan kullu tutunya fa ka mo de kaya ko shide nay ko bo ala tala bi balaw jigaw kan de nay ala soso ka ba ala ka ketawma abison ka ko sawma de ko wala kadi hakika yara nyema anzarahum lututunya ka mo baga ku ladi batshatana kabo Allah ta'ala ka lajaba naka balaw naka minako jugunye fatamaraw ko nga usigara fatamaraw bimana fatashakkaku usigara bin nuzri nuhuye lutuye bagabagali min kula usigara ko chakon tachen fatamaraw bin nuzri bimana fatashakkaku wa kazzabu bil inzari wal wa'id lutuye layro min tawiye ku bagabaga fonnaye ninkala benin sawma usigara la wa ya galonti yakon tachen walakad ko hakika era nyama rawaduhu uyanyini lutufe bimana talabu minhu rawaduhu uyanyina fe an daifihi kaka duno di uma lutu kamo ina fa ba don chuka ina fa be ba fo ya ko lutu ya do ko pede ya gorjeganiya
n'o de ye cɛ ni cɛ ka dali ale ka mɔgɔw olu de y'o créer diɲɛ kɔnɔ olu de y'o sindi a daminɛna kira min ka mɔgɔw la o kira in de bɛ wele ko luti an filɛ nin ye o kira in de ka kuma kan ale de tile la cɛw ni cɛw tun bɛ se ɲɔgɔn ma o kumana fɛ mɛlɛkɛ dɔw de y'u yɛrɛ kɛ cɛ ye ka na bɔ lutu ye lutu ka dugulamɔgɔw y'o dontɔ ye olu dontɔ ye lutu fo ye ko pati sakana ko bisu in na ka di ko nin cɛ ɲumanin ninnu o kumana fɛ kuranɛ b'a la k'o de lakali nin yɔrɔ ko walakad rawaduhu u nana lutu fɛ yen ka na ɲini lutu fɛ an dɔifihi k'a kɛ dunan ninnu di olu ma o kumana fɛ u bɛ taa nin walejuguba in kɛ n'o ye n'o de ye cɛ ni cɛ ka se ɲɔgɔn ma ye o de y'a sɔrɔ lutu y'u ladi o la k'u k'o dabila ko baara ɲuman tɛ u ko lutu ma ko lutu bɛ k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ sanumanin de ye k'i yɛrɛ fusamanciya nin ko ninnu ma ko lutu jɛ ni lutu kan ko u ye lagosi ni ko sugu bɛɛ da lutu kan o kumana kuranɛ ko mɛlɛkɛw nalen lutu fɛ yen tan k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ cɛ ye u nana o dunan ninnu de ɲini lutu fɛ ko lutu kɛ o di u ma o y'a sɔrɔ lutu y'u deli ka ko bɛɛ k'u la ko a ye sabali dɛ ko n'a sɔrɔla muso ko de b'aw la ni denmusow bɛ yan a ye na n b'olu furu aw ma u ko petu k'u mago t'o si la ko fɔ dunan minnu nana ko lutu ko olu de bɔ k'olu di lutu jatigɛlen n'a fɔra dunan nana jigin ye kan ko maa bɛ na nin waleya jugu ta k'o sɛgɛrɛ taafan banna lutu bolo nka mɛlɛkɛ ninnu y'u dɛn k'a fɔ a ye ko kana jɔrɔ k'anw ye ala ka mɛlɛkɛw de an ye ala ka cidenw de wa an nana ninnu halakilili kama u to an ma an nakun don o kumana fɛ mun kɛra sisan u nana k'u bɛ gɛrɛ dunan ninnu na ala ko ale ye mun kɛ yɔrɔ fatamasna a'yunahum ko ne alahu taala y'u bɛɛ ɲɛ minɛ u la n'i y'a mɛn k'i bɛ gɛrɛ a la k'i bɛ s'a ma ɲɛ de b'i kun ala ko fatamasna a'yunahum n y'u ka yeli ɲɛ minɛ u la pewu k'u kɛ tanfantanw ye fazuku azabi k'a sɔrɔ balawu min bɛ ala bolo sa a sɔrɔla ka balawu ni masiba jigin u kan fazuku ala ko a ye nɛnɛli kɛ azabi ne ala ka lajaba la wa nuzuri ani n ka wajulu kan ani n ka bagabagali walakad a ko hakika yɛrɛ ɲɛma sɔbahum bukratan sɔgɔmada joona de fɛ dɛ ne ala cunna u kan azabun mustakirun ni ɲangata ye ɲangata min ni a dumina k'a sabati walakad sɔbahum bukratan bimana ja'ahum waqta subuhi lajaba nanu ma sɔgɔmada waati la azabun ɲangatana mustakirun bimana da'im min n'a duminen don muttasilun bi azabil akira wa ani laharata de bɛ tugu ɲɔgɔn na sa komi cogo ɲuman Allah subhanahu wa ta'ala k'o d'a ma fazuku ala ko a ye nɛnɛli kɛ azabi ne ala ka lajaba la wa nuzuri ani n ka bagabagali walakad yasarna alqur'ana ne Allah ta'ala kɔni n ye kuranɛ nɔgɔya dɛ lizikri kalanbagaw ye n'i ko i bɛ kuranɛ kalan a ko ne Allah ta'ala y'a nɔgɔya gɛlɛya foyi t'a la fa hal min mudakirin ko yalima adamadenw taasibaga bɛ aw la miiribaga bɛ aw la wa ka Allah ta'ala ka gafe in k'a ta ka baara kɛ ni a ye o kumana fɛ nin kumaden n'o de ye ne Allah ta'ala ye kuranɛ nɔgɔya aw ye yalima miiribaga bɛ aw la wa a taa ni ka segin na suratu kamari kɔnɔ siɲɛ caman tuma o tuma ni ala ye halaki dɔ fɔ tuma o tuma n'a ye maa dɔw fɔ k'a ye olu halaki a bɛ nin kumaden ta ni ka segin i n'a fɔ a y'a ye suratu rahmani kɔnɔna na cogo min tuma o tuma ni ala y'a ka nɛɛma dɔ fɔ k'a fɔ ni ala ye nin nɛɛma in kɛ n ye nin kɛ adamadenw ye n ye nin k'aw ye a bɛ tila tun ka na ko fabi ayi ala'i rabbikuma tukazziban ko ala ka nɛɛma jumɛn bɛ jinɛ ni adamadenw n'a b'o nkalon tigɛ o kumana fɛ o kelen de don yan tuma o tuma n'a ye kira dɔ halakili n'a ta tiɲɛni cogo lakali kira ye a b'a fɔ ko walakad yasarna alqur'ana lizikr ko nka ne Allah ta'ala dun ye ko in nɔgɔya aw ma dɛ adamadenw fa hal min mudakirin yalima ko taasibaga tɛ aw la wa faamu cogo min Allah subhanahu wa ta'ala k'o d'a ma an b'a fɔ ala ye an y'i lamina ala taasibaga bɛ an na ala an kanda i k'an bila i ka siratigɛ tilennen kan i ka yafa an ma an ka kɛtaw la i kana an minɛ an ka lalomaw ani an ka dajibaw ni olu ka kɛtaw ye nin de sɔrɔla bi ka lase aw ma ma'adubatul Quran émission sanfɛ suratul qamar aya 40 an jɔra ye ni ala ma an ka jɔnya yira an na duwakun wɛrɛ a tɔ an na o ta ka o lase aw ma nka yanni o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an ka foli la kumaba di alil makami ma nebrasu zamani saadul awani Sayyid Sharif Usman Madan Haidara waati cɛ min y'a faso kisi ka walifasow kisi cɛ min kumana kunu ka bilasirali kɛ kabi a ka kalan kuma min n'i ye a fɔ kasobon bɛ yen n'i y'a fɔ i da bɛ fara ale kelen de sɔrɔla jamana in kɔnɔ ka ala ka wulibali fɔ nka ni gakulu kɔnɔna sumana bamananw ko ten ko wulu bɛ dɔn k'a da ɲɔntɛ tasuma bɛ yen tuma min na wulu don yɔrɔ tɛ
shirke de wulibal foyan fama wi ka wulibal foyan setri wi o don kama hal mi medun o ti ayere bolo fiu ka donga fo o shirke amallame o do bi nga chien sabatira de ay laydu woro fo ka be qur'ane inde kono ko shueni ke dabla jene ke dabla namara ke dabla bi jamana to lenteni fo yeni ko shueni namara amana bo fan u ya don ta ya bota dorata shueni ni namara de do ngashiruga de ni aya foya kabisam bisaba ani kobi suratu mumtahana ayatan fla ko itika slame fiu fika layru di alama ko iti shueni ke iti namara ki sengoro itaki bolokoro beya galonti ya ko nte chen gabi bebala ka kule mbeda ukan kenaba ukan jama bahu bala ka bobi ku ya dun ku ka taka bwandala ku ya ntoro ala kira mode wolu ka ko biti sanu valeur ti don fake bla tasmala fake kalaya sanu ka valeur be soraka do hukuma amba fo shirika ala ka me ankoro shi jan kene ya ala ko di anama ka anke mogoye munu mbe chiya famu afamu kuma la ka tuga ko awati la ya rabbi ala ko hakli man da amma ما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير